caman min bɛ jamana kɔnɔ n'u jɔrɔlen bɛ ne ye, caman min n'u tuguran ko Allahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ jati kosɔn, caman bɛ yen maa minnu u ni tora la, maa dɔw jogina tɔɔrɔ dɔw ye maa dɔw sɔrɔ, a bɛɛ ma kɛ fɛn wɛrɛ kama ni Ala tɛ. O denmisɛnnin caman bi hali bi a caman de bɛ yen n'olu ka foli kan ani n'u ka jɔrɔna kumaw de bɛ na waati bɛɛ lajɛlen, imam a bɛ cogo di, imam a bɛ cogo di, ci kan dɔw ka lase u bɛɛ lajɛlen ma ni Allahu subhanahu wa ta'ala sɔnna. N bɛ Algérie yan, n nana yan baasi tɛ n na bi, n bɛ barika da Ala ye. Par exemple ni a kun ye n sɛgɛn Ala barika la bi n bɛ se k'a fɔ alhamdulillahi, o kɔni o nɔgɔyara kosɛbɛ, an bɛ barika da Ala ye. N bɛ yan ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka laɲini ye, n bɛ yan parce que a diyara Ala ye n ka kɛ yan nin waati in na. A bɛ ɲini ka san 1 ani tila bɔ anw yɛrɛ fɛ yen an ka jamana kɔnɔ, faamaw masurunyamɔgɔ dɔw delila ka wuli kan n ka denmisɛnnin dɔw wele, ni mana don ka ci kan don a da ko k'a fɔ ɲɛna ko n ka fɛɛrɛ kɛ ka bɔ jamana kɔnɔ. Maa minnu ni jamana mara b'u bolo o ŋaniya ɲuman tɛ ka ɲɛsin ma, n ko n tɛ bɔ. Ne ma ko kɛ min b'a to ko ne bɛ bɔ jamana kɔnɔ, ne bɛ bɔ Ala mun na, ne mun kɛ. O kɔfɛ maa wɛrɛ fana nana, ale ye tɔgɔfɔ yɛrɛ kɛ, ale ko Modibo Kone ko ale bɛ ka dalilu de ɲini ka preuve de ɲini, n'a ye fɛn nin dɔ sɔrɔ ni Ala sɔnna n bɛ minɛ, wa ni minɛna n tɛ bɔ o bolo. A tigilamɔgɔ nana fɔ ne n ko n tɛ taa yɔrɔ la, ni Ala ye min latigɛ ko k'an sɔrɔ o bɛ n sɔrɔ, mais ne tɛ n ka jamana bila parce que a ka d'u ye n k'a bila n t'a bila, n tɛ taa. N'u b'a fɛ ka min kɛ o k'o kɛ, n'o fɔ o tigilamɔgɔ ye. O Ala nana a ka na ye, n bɛ yɔrɔ min na n'o ye Algérie ye, o jamana ɲɛmɔgɔ o ye n wele ka tila ka n wele ka tila ka n wele ka tila ka n wele, weleli in cayara, ne wulila ka na yan. Ne sen sura yan ani mankan ka wuli jamana kɔnɔ a bɛɛ kɛra kelen ye, fo ka taa kɛlɛ tigɛ yan kaw la. O kosɔn a ka kɛ mankan ye, a ka kɛ fɛn caman ye. Maaw b'u yɛrɛ ɲininka, o tuma nin bɛɛ kun ye jumɛn ye? Mun bɛ yen bi ko kunkan n'a tɛ se ka fɔ mɔgɔw ye n'a bɛ nin bɛɛ bɔ, jumɛn de don? A ye mun kɛ? Fɛn jumɛn bɛ yen, dalilu jumɛn bɛ yen n'a b'u bolo n'u b'a dɔn min b'a to Diko ka kan ka kɛlɛ ka se nin kundama ma? O ka kan k'o fɔ. Maaw yɛrɛ fana ka kan k'u yɛrɛ ɲininka, o kuma mun kɛra? Mun de bɛ Diko ni ninnu cɛ? O de la n ko n bɛ kuma n denw ye ka tila ka kuma n mɔdenw ye. Gundo caman bɛ ko in na, hali minnu bɛ k'an kɛlɛ olu tɛ gundo min dɔn. Kɛlɛ in tɛ bi kɛlɛ ye, kɛlɛ in mɛnna, ne bɛ ka kɛlɛ. N bɛ kɛlɛ kun min kama n b'o fɔ bi mɔgɔw k'a mɛn u k'a faamu, wari ko tɛ sanu ko tɛ, wa olu yɛrɛ u b'a dɔn tigi n kɛlɛbaw k'a fɔ ko olu ka fanga ko o tɛ, o ko tɛ n ye, n mago si t'o la. U yɛrɛ u b'o dɔn tigɛnkan yɛrɛ la. Nka n bɛ kɛlɛ mun kama? An bɛ ɲɔgɔn na fɛn jumɛn na? Ni acharnement in wulikajɔ Diko nɔfɛ a bɛɛ kun ye jumɛn ye? Journal tɛ journal ye, arajo tɛ arajo ye, réseau tɛ réseau ye, u ye fɛn sugu bɛɛ lajɛlen ta ka su Diko la jango a ka se ka mangoya. A bɛɛ kun ye jumɛn ye? Maa ka kan k'i yɛrɛ ɲininka nin na o, parce que nin tɛ se ka kɛ ten. A kun ye fɛn min ye, gundo min b'a la n bɛn'o de fɔ, nka n b'a fɔ denmisɛnninw de ye, o denmisɛnnin minnu n'olu dɔw sara n nɔfɛ, o denmisɛnnin minnu ni hali bi, hali n bɛ yɔrɔ min na bi, olu bɛ yen, a dɔw bɛ n ka da la hali bi, su in na u bɛ si ye. O t'a kɛ dɔwɛrɛ kama fɔ Ala. N b'olu de la faamuya u k'a dɔn kɛlɛ min bɛ Diko nɔfɛ a ka faamu, a ka si dɔn, parce que maa caman t'a dɔn. A b'u ɲɛna dɔwɛrɛ tɛ, Diko b'a da don politique ko la, politique ko de don, politique ko don, u tɛ politique ko yɛrɛ dɔn.
parce que an ka jamana ma politique yɛrɛ faamu n'u b'a fɛ k'i bonya u b'a fɔ ko a bɛ politique dɔn koyi n'u b'a fɛ k'i dɔgɔya fana u b'a fɔ ko nin ye politique mɔgɔ de ye o kuma politique yɛrɛ ye fɛn min ye o ma faamu anw fɛ politique ko m'an don ɲɔgɔn na min y'an don ɲɔgɔn na n b'o de fɔ mɔgɔw ye bi u k'a faamu min b'an ni ɲɔgɔn cɛ wallahi billahi tallahi o y'an ka diinɛ de kɛlɛ in bɛɛ lajɛlen ye diinɛ nɔfɛ ko de ye parce que anw ka jamana ala y'a lajarabi k'a jarabi ni fɛn jumɛn ye jamana in kunyanfan o kɔrɔ ye maa minnu ni jamana in a responsabilité a bɛ d'u ma maa sugu minnu don n'i y'a jɔ 100 sarada a 95 bɛɛ lajɛlen ye maaw ye ni maa min tɛ communiste jugu ye min dalen tɛ ala ko la a tɛ silamɛya fɛ a tɛ ala tiɲɛtigiya a t'a kɛra tiɲɛtigiya a t'a kɛra tiɲɛtigiya a mago t'a la ni min tɛ o communiste sugu ye i bɛ taa sɔrɔ o ye faramason ye diinɛ man d'u ye diinɛ ko man d'u ye diinɛ kɛlɛbaw don u tɛ silamɛya in fɛ wa anw ka jamana kɔnɔ tuma o tuma n'u hakilila k'a fɔ ko silamɛya a lafora silamɛw ayiwa u dolo karila u yɛrɛ fɛ u bɛ wuli ni sariya juguw ye ka ɲɛsin an ka jamana ma pour que u bɛ se ka silamɛya daji cogo min kɛlɛ min bɛ ne n'u cɛ o y'o ye u b'a dɔn k'a fɔ ko maa min sɔminɛ b'o la ni n y'a ɲini ala fɛ a k'a a fanga di yan a k'a hakili di yan a k'a sabali di yan fɛn o fɛn n'a wulila ala kɛra ka diinɛ in nɔfɛ alayhi salatu wasalam n ka jɔ ka ɲɛsin o fɛn ma hali ni ne yɛrɛ kun bɛ to a la u b'o dɔn o de bɛ ne n'u cɛ o kɛlɛ in tɛ bi kɛlɛ ye kɛlɛ in tɛ bi kɛlɛ ye kɛlɛ in ma daminɛ bi o bɛ ne n'u cɛ a mɛnna sariya dugu minnu bɔtɛra anw ka jamana in kɔnɔ n'o ye code de la famille n'a ɲɔgɔnnaw ye ani gɔsigɛnɛya sariya ninnu ye maa minnu y'a voté jɔnniw don maa minnu nana n'a ye an ka jamana in kɔnɔ jɔnniw don tubabu de kun nana n'a ye wa anw ma tubabu ye o an yɛrɛ ka jamanaden dɔw bɛ yen olu de bɛ nin ko ninnu na o maaw de bɛ yen silamɛya man d'u ye a duloki de b'u kan na mais wallahi billahi tallahi silamɛya kɛlɛbaw don o tɛ silamɛya in fɛ ils sont allergiques à l'islam n'i ye silamɛya kɔni f'u ye ka ban ani tasuma bɛɛ lajɛlen ka kan u ma o mɔgɔw de bɛ yen nka silamɛya in barika b'a la u b'a dɔn u tɛ se ka ɲɛsin an ma u bɛ na ni sariya juguw ni fɛn wɛrɛw ye k'a ɲini ka silamɛya in daji n'o ma se ni silamɛya barika b'a la silamɛw kelen bɛ ka ɲɔgɔn minɛ u b'o da dugu ma k'u mago ɲɛ silamɛw la ka tɛmɛ ne n'o tigilamɔgɔw de bɛ ka ɲɔgɔn ɲɔgɔn ye ne n'olu de bɛ bɛnbaliya la olu de bɛ yen aw tɛ olu dɔn parce que aw ɲɛ bɛ jamana in na ten aw t'a faamu ko caman de bɛ ko in kɔnɔ aw tɛ ko min dɔn o juguya in de bɛ ne nɔfɛ kɛlɛ in tɛ wariko kɛlɛ ye sanuko kɛlɛ tɛ u yɛrɛ b'a dɔn fana u ka place nɔfɛ kɛlɛ tɛ mais anw ka diinɛ n'an danbe o min n'u y'u kali f'u k'a daji ni ne ko fana ye n kali n balolen ne tɛ sɔn o ka kɛ tant que ni silamɛya responsabilité dɔ bɛ ne bolo n tɛ sɔn o ma kɛlɛ o kɛlɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ y'o kɛlɛ kelen in de ye o n'u ka karamɔgɔw bɛɛ n'o ye diinɛ juguw ye kɛlɛ min bɛ ne nɔfɛ mangoya fɛn o fɛn bɛ ne nɔfɛ o ko in na dɔwɛrɛ tɛ o ne wulilen min k'a fɔ ko code de la famille k'o tɛ k'an ka jamana kɔnɔ a sariya juguw an tɛ sɔn a ma u nana ni sariya wɛrɛ minnu ye o kɔfɛ ne wulila ka jɔ k'a fɔ ko an tɛ sɔn a ma kɛlɛ fɛn o fɛn bɛ nɔfɛ o y'o kɛlɛw de ye parce que n y'a fɔ u ye cogo min na an ka jamana maa minnu bolo b'a la ni jamana kunyanfan b'u bolo a bɛɛ ye maa sugu minnu ye n'i y'u jɔ 100 sarada a 95 bɛɛ lajɛlen ye ne ye maa fɔsɔn minnu fɔ ni maa min tɛ communiste jugu ye min dalen tɛ ala la a dalen t'a kɛra la i bɛ taa sɔrɔ faramasɔnw don o tɛ diinɛ fɛ an bɛ ɲɔgɔn na o kow de la an bɛ ɲɔgɔn na o kɛlɛw de la o de la n b'a fɔ aw ɲɛna minnu bɛ yen hali bi maa minnu ko de ni jamana in b'u bolo bi olu t'a dɔn olu ye denmisɛnninw ye komi aw ɲɔgɔn mɔgɔw nana don u la de u donna u la ni hakilina dɔw ye dɔw la n'u na ni fɛɛrɛ dɔw ye n bɛna o kɔrɔ fɔ aw ye u yɛrɛ t'o dɔn k'a fɔ ko maaw donn'u kan mais bilahi mɔgɔw donn'u kan parce que maaw y'a faamu k'a fɔ k'olu bɛ fɛn min ɲini o ye fanga de ye n'i ko u ka to fanga la ka ban hakili wɛrɛ t'u la bilen o tuma n'i y'u sama ka taa yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ se ka taa i nɔfɛ
mawdu no ka no de problème mi bina gumbe fo we bi ni mami nandona M5 koina wuli ka do kera koin sara yoro dola ne ko ka ala ka hinana no Ibrahim Boubacar Keita ay ne wele ko ngata fe adon tarafe benani sel fana wati ne kele ni ale ani ala ma verite anfla amba ka biro la ka so biro ni no babu la ka so na afla ko be akoma mangudu ne ko nam akomba ni fe e ka bonni politique mo ko che bonu che ni mo be femme na bo kiye me bonu che adon ne nkanto ama ngonkora ko nam ngone hakila ka fo comme mbese na jamana ngono ja e ma fam tu as fait une mauvaise lecture de la situation. Tu fais une mauvaise lecture de cette situation. Ngo wuli ka domi manga jamana kono. Ebe ka famu tugo mina uta famu tugo nyuma ya. Enye beni na neti eni politique mo che. Ay. Politique mo neti mo che. Ne bi ni mamu nche o e jamana de. Jamana de chama mu mbora. Nebi e nuru de che note politique mo no nete nche ay neni nunte ni jamana de undu ala ya Allah tiga nga bo niya jamana de undarana neti se ka bo uji koro kuma ne be e nuru de che memba fe ka fam o jamana de chama ni ya yete ni politique mo be ni politique mo mu be alo ne kambe M5 mo dem woni ben kali ala ka foko nunu politique jama yi tu nofe uni jama inte jama boara fendo de nofe mbo fi bi parce que nya famu ka foko jama yi boli e ma famu jama yi ma bo ka foko ndi politique mbo no kaduri ma munu ndo ni lu jo keme sarada 99% bi kononto ni kononto joro la mo tala min de la ka eli o sita la ko demana de un de la ka min eli Nimi illa ibtator jamana de la banaka tikola okman nu légitimité tout là légitimité chité ko kama ni damay ke uno fe ate wa damay ma bonne no fe ne min to sigilem flene inya ay damay ma boka fo ere ibe kay ko ka buye ay damay mbora ka fendo de mini damay mo ko bodela hakedo de be jamain bolo nin jamain de eli nin jamain de ta 80 à 3 de 77% kay yanga ka fanga dima ka ngorota dima o jamain mo go be fendo de la o mo go be ladriya de la o mo go be cleneya de la o mo go be jamana aka bara tugola min ta be ka ke tugo minabi o be ko de réclamer no te mo no fe ko te o ni ya famu ka fo ko be politique mo le no fe be filila ni ya famu ko be diko le no fe be filila ni ya famu ka fo ko jama inte e de fe be filila jama ni hakka do de bu bolo be ko de ni il faut que ko de femme ne kuma en voye wat me na yisri a kumbi ngom me 600 ngoro mbe fendo finia ndeme ngi deme adonde ne kuma ka en voanya ngondeme ngi deme akoma mo do etme voilà ma fe ka ni go de la parce que me mi finia na bo fi bi no faye abe lahara ne be nya kono bi ne kuma en voye mais be se kuma en ka histoire kuma do parce que on ga jamana la fen taman de be falsifier ka ko u bayele me ka korowere duma min ta koroy adone kuma en voye kuma en mala kalim ko yi bi de fleni ka la ka ale be lahara ne na fla de gulu ne ko am be fen kelen vie nin jama fon fembe M5 la ne nyete mala ko ne dalembe mamina ko ne be jamana in boshi ela ka mine ela ka di otigla mo ay ne wuli kuntoyi ne te jamana mine ela ka di udoma kabine 2002
fo ka taa se don min ne n'a bɛ sigi ne y'o fɔ a ɲɛna ne de ye misiriw yɛlɛmɛ olu kɛ kisew ye 2002 ka wuli ka jɔ kɛ i namarala k'a minɛ i la ne ni ne k'i ma n ko k'i sigi ni ala ye si d'an ma ni ala sɔnna i bɛ jamana in mara o dalakan in ne tugura o kɔ fo don min Allahu subhanahu wa ta'ala y'an dɛmɛ i kɛra président ye ne bɛ jamana minɛ la k'a di ninnu ma ne dalen tɛ ninnu na koyi ayi ne y'a f'i ye cogo min na ninnu mɔgɔ si t'u la min la o kɔrɔ ye k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ dalen t'u la ni min la jamanadenw tilala ka tigɛ a la o tuma mɔgɔ t'u la min ko jamana an bɛ jamana minɛ k'a di o ma ne t'a kɛ n t'a minɛ e kɔni na ka di olu ma n b'o f'i ye bi i k'a lamɛn i k'a dɔn i k'a faamu o tuma wuli ka jɔn min n'an b'a la e nɔfɛ kɛlɛ tɛ ko in ye min ye jamana mago bɛ fɛn dɔ de la bi i ka kan k'i jɔ pour que o ka kɛ o tuma n bɛ solution min f'i ɲɛna a don ne ye min fɔ a ɲɛna n ko gouvernement min bɛ yen bi a ci i ka gouvernement dilan k'a kɛ gouvernement d'union ye i bɛ se ka mɔgɔ o mɔgɔ don a la i k'a don a la i ka assemblée ci i ka élection labɛn a ka kɛ élection transparente ye ni maa min hakilila k'a fɔ ko jama b'i nɔfɛ jama in b'i fɛ i b'i présenter o arbitre n'o juge o ye peuple de ye o ye jama de ye donc ni ye nin kɛ e bɛ kisi ne bɛ kisi jamana bɛ kisi n'o tɛ walahi i bɛ ka o y'a fɔ a ye o don ne tɛ jamana minɛ la k'a di ninnu ma ne tɛ sigi fanga la ka tila k'a bɔsi la ko b'a di ninnu ma n b'a kɛ mun na n'o fɔ a ye ne kelen n'a kelen ni ala ka tila k'a fɔ a ye ko caman bɛ ne ni e cɛ o kosɔn ne ma kan k'o k'i la ala belebele ye min ye ni n tɛ ɲinɛ o kɔ fo ka taa don min ni ne yɛrɛ taara ayiwa lahara ni ala sɔnna ne ko a ma i bɛ ka farala ne kan ne ni anw de jɛra ka ne ba so ne bɛ fanga minɛ la ka taa di ninnu ma ko mun na mais ne b'a fɛ de jamanadenw bɔra fɛn min kama i k'a faamu ala y'a latigɛ ne ka bɔ jamanadenw bɔra kɔ ni ne ko n bɛ segin ko bi a bɛ kɛ ma tɔgɔ tiɲɛ a bɛ kɛ ne ma tɔgɔ tiɲɛ ye wa ni ala ma jan kɛ jamana de bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ a la ni min f'i ye a kɛ an bɛɛ bɛ kisi a don a ko ne ma Mamudu n ye kuma mɛn ni ala sɔnna n bɛ kuma su in na yɛrɛ kuma bɛ n bolo taa ye k'i tulo ma jɔ a don ne hakili b'a la point de presse kun b'an bolo M5 o siège la a Lakasara ne nana Lakasara ni kuma ta ne kun man ko ne ni n kɔrɔkɛ ye ɲɔgɔn ye an ye kuma dɔw fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ mais n b'a to ale yɛrɛ k'a lakali a ko k'a bɛ kuma su in na a k'a mɛn a yɛrɛ da n ye kuma in fɔ kɛnɛ ka ye o enregistrement bɛ mɔgɔw bolo